Aw ni ce aw ni yatuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanbaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ janvier kalo tile 19 san 2026 aw ka don kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu don aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni lacarili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu don aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 15 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ka vecteur aérien ye k'olu ye frappe yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin sanu tereteli machine dɔ yɛrɛ kɔni ma Tesalite localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kidali région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na. Arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni senfɛ min carila juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ale bɛ laseli yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye kunnafonidi sira ale ni journal Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni u ka journal ye k'a interdilen don o kɔni ka feere an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kala k'an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ye Jeune Afrique kunnafonidi sira maaw yɛrɛ kɔni k'u ye ko caman yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko minnu yɛrɛ kɔni tɛ bɛn journalisme sariya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni général Mamadi Doumbia ni ale ye Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ale ka investiture yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ nin don kofɔlen in na u ka jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la a yirala k'a fɔ ko sibiri don janvier kalo tile 17 san 2026 ko min ye Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bɔra Mali jamana kɔnɔna na ni ka taa Guinée jamana kɔnɔna na walasa ka se ka taa a sen don général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ka sigili yɛrɛ kɔni na Guinée Conakry jamana ɲɛmaa jɔyɔrɔ la. Wagati tɛmɛnen yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na finitigi dɔ ni ale adjudant yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni binna denmisɛnnin dɔ yɛrɛ kɔni ka denmisɛnnin min yɛrɛ kɔni si bɛ san 12 yɛrɛ kɔni na o kiiritigɛ ko hukumu de la a yirala k'a fɔ ko arabajan tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire tribunal militaire yɛrɛ kɔni u ye ni adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni si kaso yɛrɛ kɔni kɛli la a ka walejugu in kɛli la ni ka ɲɛsin ni denmisɛnnin fitinin san 12 yɛrɛ kɔni ma. I n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni sanni ni jamana min yɛrɛ kɔni Danemark ka colonie dɔ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye n'ale États-Unis jamana ɲɛmaa k'ale bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka ni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni sanni k'a fara États-Unis yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu de la juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni Donald Trump ye ale bɛ bɔ ni ka menace yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka droit de douane yɛrɛ kɔni wajibiya jamana ka jamana fɛn fɛn bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka plan ni o de ye ka Groenland yɛrɛ kɔni sa ko o hakilina yɛrɛ kɔni man d'u ye ko ni jamana fɛn fɛn yɛrɛ kɔni o ko yira min ye Donald Trump a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye États-Unis k'u bɛna droit de douane wajibiya o jamana ninnu kan ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali finitigilakaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati o ko hukumu yɛrɛ kɔni na min an ka état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka laseli min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen janvier kalo tile 15 san 2026 ko k'an ka jamana finitigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ sanu traité machine dɔ yɛrɛ kɔni kan Tesalite est fanfɛla yɛrɛ kɔni na yɔrɔ min ka surun frontière la kosɛbɛ ni nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Kidali région de kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye an ka vecteur aérien ye k'u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin ni sanu traité machine yɛrɛ kɔni ma wali min kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don sanu traité machine yɛrɛ kɔni na ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lasera an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ communiqué la communiqué min yɛrɛ kɔni carila juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2027 wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko frappe yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni don
sanuderite machine bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko wa banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko frappe in kɛra sababu ye ni ka olu caman fɛnɛ bɔnɛ u ni na. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major kɔni y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko mesure fɛn fɛn taara an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni fɛ ni o mesure dɔw yɛrɛ kɔni a yiralen don k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye sanu bɔlen tilenbaliya kɔnɔna na ko interdiren don an ka Mali jamana kɔnɔna na ko an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni kɛlen don ni ka o mesure fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ta ko min ye état major général des armées yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ b'i cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ o mesure nin ka labato Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ. An kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali état major général des armées ale y'a yira k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw k'alisa olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la walasa ka se ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana sabati wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni Mali jamana kɔnɔdenw n'u bolofɛnw ka lakanaw yɛrɛ kɔni bɛ sabati jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali état major général des armées ale bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a da Mali jamana kɔnɔdenw ni diɲɛmɔgɔ kulo kan k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u ye dimijuguba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw la Mopti région kɔnɔna na. État major ka kɔrɔfɔ la a ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 ko ka an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw yɛrɛ kɔni na k'u taara bɔ banbaci wale jɛkulu maa dɔw yɛrɛ kɔni kan Sarafere Nord Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Mopti région de kɔnɔna na ko kabini an ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni bɔra nin ko yɛrɛ kɔni kalama u m'a ko yɛrɛ kɔni bila da kelen da la u ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale jɛkulu maa nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ni ka u caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na. Communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état major général des armées ale bɛ hakilisi kuma fɔ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a yirana k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw ɲinini u nana minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na ko baaraw yɛrɛ kɔni bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ ko n'u kɔni ye u ye k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni y'u lafiya ni baara in yɛrɛ kɔnɔna na o b'a sɔrɔ min ye banbaci wale maaw olu si latun nani ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na de. Ni an ka Mali gouvernement maaw yɛrɛ kɔni olu ye mesure kura dɔw yɛrɛ kɔni ta walasa ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni bɛ cari an ka Mali jamana kɔnɔna na ka o kunnafoni ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ walasa min yɛrɛ kɔni ye kunnafoni kolon ale ni nkalonw ye o kana na cari an ka Mali jamana kɔnɔna na. Arrêté ministériel dɔ yɛrɛ kɔni sen fɛ ni o arrêté ministériel yɛrɛ kɔni signera juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka Mali ministre de l'administration territoriale ye ale kɔni bɛ laseli kɛ ko min yɛrɛ kɔni journal Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni k'u ka journal a tɛ feere Mali jamana kɔnɔna na bilen k'u ka kunnafoniw yɛrɛ kɔni tɛ yala Mali jamana kɔnɔna na wa a tɛ cari an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bilen. An ka ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a ka nin arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kabini arrêté ministériel yɛrɛ kɔni carila yɔrɔ min décision in ale yɛrɛ kɔni labaarali bɛ daminɛ o yɔrɔ kelen yɛrɛ kɔnɔna ko wa décision yɛrɛ kɔni takun de ye walasa basigi min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka o basigi yɛrɛ kɔni to yen nɔ wa sariya minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na kunnafonidi ko sira yɛrɛ kɔni fɛ ko in yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa o sariya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka se ka labato jamana in kɔnɔna na. An ka Mali ministre de l'administration territoriale yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la a ka nin arrêté ministériel yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka ligne éditoriale ni o ye u ka ko yɛrɛ kɔni ye cogo ye ko o bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana yɛrɛ kɔni ka intérêt yɛrɛ kɔni na wa ko in yɛrɛ kɔni bɛ yen komi ŋaniya juguya yɛrɛ de kɔni b'o kɔnɔ ni ka ɲɛsin Mali jamana yɛrɛ kɔni ma. Arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko minnu nana kɛ sababu ye ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ni sanction in ta ni ka ɲɛsin Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ma arrêté in kɔnɔna na an ka ministre de l'administration territoriale b'o bɛɛ lajɛlen walawala wa an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛ ka Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni accuser ko caman yɛrɛ kɔni na ko minnu yɛrɛ kɔni u y'a dabɔ a kama ni k'a kɛ o ko min yɛrɛ kɔni dɔw ye min ye kunnafoni kolonw ye ko Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni bɛ o cari an ka Mali jamana kɔnɔna na wa a dɔw la u b'a dabɔ a kama yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités bɛ ka Jeune Afrique yɛrɛ kɔni accuser ko tajimafɛn ko gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati labanw yɛrɛ kɔnɔna na ko min ye Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni k'u ye kuma dɔw yɛrɛ kɔni fɔ o ko kɔnɔna na kuma minnu yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye ko Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniw kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye banbaci wale o kɔni bɛ o don da la ni ka o promo yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ye fɛn dɔw yɛrɛ kɔni cari u ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye kumaw ye minnu da ka di banbaci wale maaw de la wa o fɛn nin yɛrɛ kɔni bɛ i n'a fɔ Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka promo de fɛnɛ kɛ ko Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔw yɛrɛ kɔni cari min bɛ an ka jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni mankutu tiɲɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni bɛ dénonceli kɛ ko min ye Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni u ye kunnafoni dɔw yɛrɛ kɔni cari kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ka nkalonjugu yɛrɛ kɔni ta ni ka da Mali fintigilakaw ale ni Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni na ni olu yɛrɛ
yɛrɛ kɔni jamana fila nin bɛɛ lajɛlen Alliance des États du Sahel yɛrɛ kɔni membre dɔ ye. An ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Jeune Afrique maaw ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma dɔw la u tɛ tiɲɛ fɔ. U tilennen tɛ kunnafoniw yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la. Kuma dɔw la u bɛ dɔ lafasani ka dɔ to. Wa u bɛ kuma jugu dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin sujet ba dɔw yɛrɛ kɔni ma. Sujet minnu yɛrɛ kɔni da man kan tɛ ka don olu yɛrɛ kɔni na. Komi yɛrɛ kɔni ye Jeune Afrique maaw ye u ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ ŋaniya juguyaw don maaw kɔnɔ. Ko Jeune Afrique maaw ka kunnafoniw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ nkalonw tigɛ. Wa u bɛ ŋaniya juguya yɛrɛ kɔni don maaw yɛrɛ kɔni kɔnɔ ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni ma population yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛla fɛnɛ na. Ministre de l'administration territoriale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni kunba nin yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye décision ta min yɛrɛ kɔni ye Jeune Afrique ye k'a ka kunnafoniw yɛrɛ kɔni tɛ cari an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen. Wa ministre de l'administration territoriale arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ kangarida kɛ ko ni décision min yɛrɛ kɔni talen filɛ nin ye an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ k'e maa o maa yɛrɛ kɔni y'i tulo ja ni ka décision in yɛrɛ kɔni sɔsɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka ɲɛsin ma. Ministre kɔni b'a perepere latigɛ arrêté yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Jeune Afrique maaw yɛrɛ kɔni ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni carili interdit an ka Mali jamana kɔnɔna na k'a bɛ kɛ ni ka ɲɛsin u ka journal papier ma. U bɛ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ yɛrɛ bila bɔlɔlɔw yɛrɛ kɔni sanfɛ k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni interdit don an ka Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Ka sanga ni Guinée Conakry jamana ɲɛmaa ni o ye Général Mamadi Doumbia ka sanga ni ale ka investiture yɛrɛ kɔni Guinée Conakry jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni na sibiri tɛmɛnen janvier kalo tile 17 san 2026 a yɛlɛla k'a fɔ ko hukumu na min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye k'ale kɔni bɔra Bamakɔ kɔnɔna na nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni sɔgɔmada yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se ka taa a sen don Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni ka investiture la Guinée Conakry jamana kɔnɔna na. A yɛlɛla k'a fɔ ko son excellence le général d'armée Assimi Goïta ka nin tagalen yɛrɛ kɔni na Guinée Conakry jamana kɔnɔna na k'a kelen ma taa cabinet présidentiel membre kun bɛ yen k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ye délégation ministérielle ba dɔ yɛrɛ kɔni o fɛnɛ tugura furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni o délégation ministérielle yɛrɛ kɔni na an ka lafasali ministre bɛ o la sɔrɔko ministre b'a la ministre des transports b'a la fo ka taa se an ka Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ma k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka da an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka taa u sen don Général Mamadi Doumbia yɛrɛ kɔni kan ni investiture na Guinée Conakry jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni wale yɛrɛ kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ni Mali yɛrɛ kɔni k'u cɛ jɛ yɛrɛ kɔni ka di kosɛbɛ ka d'a kan i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni Guinée Conakry ale ye Mali teri jamana dɔ yɛrɛ kɔni ye. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na. Wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni b'a kalama cogo min Côte d'Ivoire ka fintigilaka dɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ale adjudant yɛrɛ de kɔni a yɛlɛla k'a fɔ ko ni makofɔlen yɛrɛ kɔni binna denmisɛnnin fitinin san 12 yɛrɛ kɔni kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔ a yɛlɛla k'a fɔ ko arabajan tɛmɛnen janvier kalo tile 8 san 2026 ko min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire tribunal militaire yɛrɛ kɔni k'ale y'a ka verdict yɛrɛ kɔni di ni makofɔlen yɛrɛ kɔni ka wale jugu in na ni adjudant min yɛrɛ kɔni binna denmisɛnnin fitinin kan a yɛlɛla k'a fɔ k'ale kun ye adjudant yɛrɛ kɔni ye ko a kun bɛ baara yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire ka bataillon d'infanterie dɔ yɛrɛ kɔni na ko wa ni makofɔlen yɛrɛ kɔni ka condamnation yɛrɛ kɔni na Côte d'Ivoire kiritigilamaw ye si kaso yɛrɛ de kɔni di a ma Côte d'Ivoire ka kiritigilamaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka ni condamnation yɛrɛ kɔni di ni makofɔlen yɛrɛ kɔni ma maa caman ye Côte d'Ivoire kiritigilamaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan k'u ye kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ cogo min k'a ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye jamana fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛla jogo sugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o man kan tɛ ka kɛ nɔ cogoya si la sɛgɛsɛgɛlibaaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni ale sigiɲɔgɔn dɔ yɛrɛ de kɔni bɛ yen nɔ denmuso yɛrɛ kɔni bɛ u bolo denmuso yɛrɛ kɔni si bɛ san 12 yɛrɛ kɔni na ko don dɔ adjudant yɛrɛ kɔni ye denmusonin fitinin yɛrɛ kɔni wele k'a ci ni ka taa sigɛrɛti de san ye bitigi la ko musomanin fitinin ale yɛrɛ kɔni bolila joona ni ka taa sigɛrɛti yɛrɛ kɔni san ko nka wagati min a bɔra sigɛrɛti yɛrɛ kɔni sanyɔrɔ la k'a bɛna sigɛrɛti yɛrɛ kɔni di adjudant yɛrɛ kɔni ma min yɛrɛ kɔni ye adjudant ye ale tun bɛ sokɔnɔna yɛrɛ kɔni na ko denmusonin yɛrɛ kɔni donnen nin yɔrɔ kofɔlen in na adjudant yɛrɛ kɔni ye da yɛrɛ kɔni tugu denmuso in da la ni adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ye profiter denmuso fitinin yɛrɛ kɔni ka kodɔnbaliya a n'a ka denmisɛnninya yɛrɛ kɔni na ka wale jugu ta ni k'a sɛgɛrɛ ko binkani wale yɛrɛ kɔni juguyara fo ka denmusonin fitinin yɛrɛ kɔni jogin kosɛbɛ ko wa binkani wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni denmusomanin fitinin yɛrɛ kɔni ni a kɔlɔlɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ to a la a si kuntagala bɛɛ kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ denmusonin fitinin yɛrɛ kɔni siranna wa wale yɛrɛ kɔni juguyara kosɛbɛ o n'a taw ta kabini denmusonin yɛrɛ kɔni somɔgɔw yɛrɛ kɔnɔna na a ye kuma in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛf'u ɲɛna kabini den fitinin
yɛrɛ kɔni somɔgɔw fɛnɛ bɔra ko in yɛrɛ kɔni kalama olu ma siga ko in na bilen u taara ko in yɛrɛ kɔni dénoncer kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni bila sen ka teliya yɛrɛ kɔni na sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kuntagala kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni k'ale minɛna teliyara ni k'a datugu kaso la ko magistrat yɛrɛ kɔni kelen ni ka information judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni dayɛlɛ o baara in yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye affaire in yɛrɛ kɔni bila ni ka taa Côte d'Ivoire tribunal militaire yɛrɛ kɔni na ka d'a kan Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tribunal militaire yɛrɛ de kɔni bɛ finitigilakaw yɛrɛ kɔni ka kiiritigɛ baaraw kɛ ko procès in yɛrɛ kɔni senfɛ adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni ale ma se ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen foyi yɛrɛ kɔni fɔ wale min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni k'a bila ni wale jugu in yɛrɛ kɔni na ko procès kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na a tora sigisigi dɔrɔn de la ale ni yafadeli dɔrɔn yɛrɛ kɔni na nka ko min yɛrɛ kɔni y'a to a ye nin wale jugu in ta ni ka ɲɛsin ni denmisɛnnin fitinin yɛrɛ kɔni ma a ma se ka ɲɛfɔli foyi yɛrɛ kɔni kɛ o ko la ko adjudant yɛrɛ kɔni ye wale min yɛrɛ kɔni kɛ wale in yɛrɛ kɔni juguya ale ni a bɛ ka dɛsɛ ka wale yɛrɛ kɔni kɛkun yɛrɛ kɔni fɔ o kɛra sababu ye ni kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ ni gɛlɛyaba de ye juge militaire ale kɔni ma munumunu ko in yɛrɛ kɔni dala procès kɛyɔrɔ in na a y'a yira k'a fɔ ko adjudant yɛrɛ kɔni ye wale min kɛ ko wale juguba de don ko musomanin fitinin yɛrɛ kɔni fɛnɛ denmisɛnnin fitinin de don a tɛ ko yɛrɛ kɔni dɔn a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ ko gɛlɛnw kɔnɔ wa adjudant yɛrɛ kɔni fɛnɛ ale ye finitigilaka de ye k'a sɔrɔ jamana finitigilaka min yɛrɛ kɔni ye jogo ɲuman ye o de kan ka kɛ olu la olu de kan ka jamana yɛrɛ kɔni lakana yɛrɛ kɔni sabati ko ka sanga ni nin ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni juge militaire ale kɔni a ka kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ nin ko in na tribunal militaire mɔgɔ yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni adjudant kofɔlen yɛrɛ kɔni k'ale binna denmusonin fitinin yɛrɛ kɔni kan kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni sɔrɔla ka adjudant yɛrɛ kɔni kɔnɔna si kaso kɛli la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na nin condamnation yɛrɛ kɔni senfɛ min yɛrɛ kɔni Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni u bɛ ka cikan gɛlɛn de kɛ ni ka ɲɛsin jamana in finitigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma u b'a yira k'a fɔ ko binkani wale kɛlen ni ka ɲɛsin musow yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw yɛrɛ kɔni ma ko ye adamaden yɛrɛ kɔni ka hakɛw yɛrɛ kɔni violeli ye ko wa hinɛ foyi yɛrɛ kɔni tɛ kɛ ni ka ɲɛsin a mɔgɔ sugu yɛrɛ kɔni ma kiiritigɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni na k'i mana kɛ jɔda o jɔda la jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko bɛ ko la n'i kɔni ye o kow yɛrɛ kɔni kɛ hinɛ walima deli yɛrɛ kɔni tɛ o ko ninnu ban wale in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni maa caman ye Côte d'Ivoire kiiritigilamaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko ye nin condamnation min yɛrɛ kɔni kɛ a ɲɛna kosɛbɛ ko ni maa sugu yɛrɛ kɔni ka nin wale sugu kɛ k'i man kan tɛ ka bɔ kaso yɛrɛ kɔni na bilen walasa ka dan sigi an ka bidon kibaru la an bɛ taa États-Unis jamana kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni États-Unis ma olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni sanni jamana kofɔlen yɛrɛ kɔni Danemark ka koloni dɔ yɛrɛ kɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni na Donald Trump n'ale de États-Unis jamana ɲɛmaa ale kɔni ye laseli kɛ juma tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2026 ko jamana minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ k'a yira k'a fɔ ko États-Unis ka plan ni o de ye ka Groenland sa k'u tɛ o plan yɛrɛ kɔni jukɔrɔma dɔn ko min ye olu États-Unis ma yɛrɛ kɔni k'u bɛ sɔn ka droit de douane yɛrɛ kɔni wajibiya o jamana ninnu kan Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kumaw yɛrɛ kɔni a bɛ ka menace ba kɛ ni ka ɲɛsin jamanaw yɛrɛ kɔni ma minnu y'a yira k'a fɔ k'u tɛna a jukɔrɔma don a ka nin plan in na ni o de ye ka Groenland yɛrɛ kɔni sa a kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale bɛ hakilina jagabɔ yɛrɛ kɔni na k'a bɛ sɔn ka droit de douane yɛrɛ kɔni wajibiya ni jamana nin yɛrɛ kɔni ka jamana minnu bɛ k'a yira la k'a fɔ k'u tɛna a ka Groenland sanni ko in yɛrɛ kɔni hakilina in jukɔrɔma don Donald Trump bɛ nin déclaration yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ ka kɔn o yɛrɛ kɔni ye min ye Danemark yɛrɛ kɔni ale a ka finitigilaka caman yɛrɛ kɔni bila ni ka taa Groenland jamana kɔnɔna na wa min yɛrɛ kɔni européen ye olu ye mission militaire européenne de reconnaissance dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bila ni ka taa Groenland yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na kabini Donald Trump yɛrɛ kɔni nana fanga la États-Unis jamana kɔnɔna na a bɛ san 1 bɔɲɔgɔn yɛrɛ kɔni bɔ min ye Donald Trump ye sanga ani wagati ale b'a yira k'a fɔ k'a ŋaniya yɛrɛ kɔni bɛ a kɔnɔ ni ka Groenland jamana yɛrɛ kɔni san wa Donald Trump wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a bɛ hakilisigi kuma fɔ a kanubaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko in yɛrɛ kɔni mana kɛ cogo cogo yɛrɛ kɔni na a mɛnna a janyana min yɛrɛ kɔni ye États-Unis ale bɛna na Groenland jamana minɛ wa Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'ale yɛrɛ kɔni na Groenland jamana yɛrɛ kɔni minɛ walasa Chine ale ni Russie yɛrɛ kɔni bɛ ka fanga minnu sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na ka o fanga in yɛrɛ kɔni bɔ yen nɔ ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka États-Unis yɛrɛ kɔni jamana lakanako sabati ka d'a kan ko Groenland farali États-Unis jamana yɛrɛ kɔni ka ko bɛ kɛ sababu ka États-Unis jamana yɛrɛ kɔni lakanatɔ sabati kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Donald Trump ale y'a yira k'a fɔ ko foyi yɛrɛ kɔni tɛna n'a to min ye États-Unis ale bɛna na dɛsɛ ni ka Groenland yɛrɛ kɔni minɛ ko ni Groenland maaw yɛrɛ kɔni ma sɔn sanni yɛrɛ kɔni ma ko n'a gɛlɛyara yɛrɛ kɔni u bɛ kɛlɛkɛminɛnw ale ni
kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ kɔni bila ka taa ni jamana kofɔlen kɔnɔna na walasa ka jamana in yɛrɛ kɔni jagoya minɛ. Wa min yɛrɛ kɔni ye J.D. Vance ni ale de ye États-Unis vice-président ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ale ye kangada yɛrɛ kɔni kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko n'a ye maaw yɛrɛ kɔni ja u ka Donald Trump yɛrɛ kɔni ka nin ko in yɛrɛ kɔni ta sɛbɛ la ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump ye ko Groenland sanni ko yɛrɛ kɔni na k'a bɛ a sɛbɛ yɛrɛ kɔni na ko yɛrɛ de kɔni na min ye européen n'a ka d'u ye u ka da la n'a man d'u ye u kana na da la nka o kɔni ka dɔn k'a fɔ ko Donald Trump b'a sɛbɛ yɛrɛ kɔni na Groenland sanni ko de la min yɛrɛ kɔni ye Groenland ye a bɛ san caman yɛrɛ kɔni b'olu y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ feere fɛn ye wa olu tɛna na san maa si yɛrɛ kɔni fɛ k'olu Groenland jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de kɔni bɛ fɛ ni k'u ka sini ɲɛsigi yɛrɛ kɔni dilan k'olu tɛ maa si ta ye wa olu tɛna na feere u santɔla yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ nka an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Donald Trump ale kɔni kɛmɛ ni ka layidu ta k'a yira k'a fɔ ko jamana in yɛrɛ kɔni k'a mɛnna wa janyana min ye États-Unis ale kɔni bɛ a minɛ ko ni jamana in yɛrɛ kɔni ma sɔn sanni ko yɛrɛ kɔni ma ko min ye États-Unis a bɛ kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ kɔni ta o kama fɛnɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma